ko kanubaga bɛɛ lajɛlen ka i bisimila bi araba renouveau matin ale kɛnɛ kan bi fɛnɛ i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni kologirin caman bɛ an bolo kɔrɔ k'a lase aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu ka aw to fo aw jabala la mali kɔnɔ ani mali kɔ kan anw dibila baarakɛbagaw olu ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati ka ban fɛn min ye anw yɛrɛ an bɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira sɔɔni an bɛna don aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ kɔnɔna na ko baroja ye baro ɲɔgɔntigiya ye sɔgɔmada in na ne ni fulakɛ wɛrɛtigi bɛ ɲɔgɔn bolo Idrissa Siribe Janjo Masa Janjo Fanta Tomota Janwali Awali jam ini sɔgɔma kuri basi wala alhamdulillah yɛrɛ sa hɛrɛ somɔgɔw bɛ di kuri hɛrɛ sa baasi foyi tɛ na k'i fo ka lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo a diyara bɛɛ lajɛlen sango an bɛ juin kalo la samiyɛ donna ka ban siga t'a la anw zolila ka taa an ka saridabaw olu cogo filɛ hali n'a sɔrɔ fanga bati misiw la fɔlɔ comme an kɔni ye saridaba ko jateminɛ yɔrɔ dɔw ndugunjiw bɛ senna laburuw bɛ senna dɔw yɛrɛ ye danni dɔw daminɛ ka ban ka sɛnɛkɛla bɛɛ fo siga t'a la ani bagan marala baw faso nguluma ye 4 ye sɛnɛkɛla bagan marala mɔnikɛla ani forobajakɛbɔ siga fosi t'a la o kuma la Janjo an bɛ dugawu don kɛ fɛn min ye samiyaji ɲuman ye ala ka o di an ma ɲina balo bɛɛ lajɛlen o ka se ka ɲɛ Janjo sɔɔni i ni kanubagaw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ donc i b'a dɔn ale kɛnɛ kan o la bi jɛmukan kunnafoniw bakurubaw olu filɛ nin ye désormais a bɛ fɔ jɔyɔrɔ min ma jamanakuntigi danga jɔyɔrɔ ni o bɛ vice président jɔyɔrɔ ko fɔ yalima o bɛna kɛ cogo di Isa Kaba Sidibe anw ni ale bɛna na ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛna hakilina miiri kɛ a ko kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga furancɛ fanga in kɔnɔna la min bɛ jamanakuntigi danga jɔyɔrɔ ko fɔ Asimi Koyita ale tun bɛ jɔyɔrɔ min na yalima ko jɔyɔrɔ in bɛna kɛ cogo di désormais Isa Kaba ale bɛna o kunnafoniyaw di an ma anw ka don baara ɲɔgɔn welelen sɔgɔmada in na anw bɛ taga Gawo an bɛ taa Bakari Sidibe sɔrɔ yen nɔ ko waleya dɔ bɔra ka kɛ Gawokaw fɛ yen nɔ min ye maaw dabali ban kosɛbɛ ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna o kunnafoniya di an ma anw ka don maa welele o ye Amidu Dumiya ye ka bɔ parti yɛlɛma kɔnɔna na Amidu bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn min kɔni ye parti yɛlɛma ye a ye hakilina kura dɔw ta ale bɛna ka na da dɔw la k'o kunnafoniya di an ma Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoni bɛ ale bolo Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Alexis Kalambiri ale ko k'ale ma sɔn Alexis ma sɔn min ma bi sɔɔni o bɛ yira aw la sisan an bɛ don kunnafoniyaw kɔnɔna na ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni an ka kɔrɔnfɛ marabolo yi bɔ a la kɔrɔnyan fan fɛ fɛn kɔni ye sankole o bɛna jɛya yen nɔ fɛn min ye samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Tombouctou yi bɔ a la ka taa se Tawudeni ma ani Kidal olu fɛ yen nɔ fɛn kɔni ye tilemafɛ fiɲɛ ye o bɛna na ci sanko bolodalen don bi tilega in na marabolo minnu kɔnɔna na fɛn kɔni ye bi tilelanfanatɔw dunnen kɔfɛ sanko bolodalen don Joyila Segu Buguni Kulikoro ka taa se Kitama o la sɔgɔmada in na sanko bolodalen don Sikasokaw fɛ yen nɔ Kucala ani San fɛn min ye gɔngɔnbulon ye o bɛna kɛ an ka kɔrɔnfɛ marabolo dɔw la ni o ye Tombouctou Gao Kidal Menaka ka taa se Tawudeni ma Mali fantaw fɛ gɛlɛya fosi o tɛna na don yeli la o la tilega in na température boloda cogo ye nin ye fɛn min ye Kayikaw ye olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 40 ye bi tilega in na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 36 ye Sikasokaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya bi jɔ degré 35 la Segu olu ta bɛ kɛ 38 ye fɛn min ye Moptikaw ye olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degré 39 ye Tombouctou olu ta bɛ kɛ 43 ye fɛn min ye Gawokaw ye olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degré 44 na Kidalikaw ka funteni hakɛya bi jɔ degré 43 la fɛn min ye Menaka ye olu ta bɛ kɛ degré 44 ye Tawudeni olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degré 47 la Bugunikaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 35 ye Kucala olu ta bɛ kɛ 36 ye Kitakaw ta bɛ yɛlɛn ka taa 37 la fɛn min ye Ɲorokaw ye olu ka funteni hakɛya bi jɔ degré 40 na bi tilega in na Nara olu ta bɛ kɛ 41 ye Douanzan olu ta bi jɔ degré 40 na Sankaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 37 ye Baɲangara olu ta bɛ kɛ 39 ye Joyilakaw tilega in na olu ka funteni hakɛya
n'a bi jɔ degere 36 la Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci min fanga tɛna na bonya kosɛbɛ o la fɛn kɔni ye sanko bolo dalen do Bamako district kɔnɔna la bi tilela fana tɔw dunnen kɔfɛ fɛn kɔni ye funteni cogoya ye o bɛn'i jɔ degere 36 la Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 7 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kanɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 57 ye wagati bolo da cogo in ye ka di aw ma bi araba sɔgɔma a kun ye aw ka se ka aw ka tile tagabolo dɔn aw ka se ka aw ta fɛnw dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la ko ala ka bi araba tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma kan kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu man tɔɔrɔ ma Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan Janjo ko kunnafoni ale bɛ mɔgɔ fali ma dumuni kɛ Fanta abi te kunnafoni bi mafa ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ baw jigiya ba ye ka bɔ i yɛrɛ kunkanko kibaraw kalama ani sigiɲɔgɔnw olu bɛɛ lajɛlen ka i fo ani ka lajɛba ni lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na don kibaru ta ko fɔlɔ minnu bɛ an bolo a kumaba ye damadɔ ye hakilila jiginna n'a sɔrɔ jigiya kun b'a la k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ makanta la n'o ye hiji ye ko n'a kɛ o kumana min bɛ tali kɛ kibara kɔni dira k'a fɔ o tɛna se ka bɛɛ ɲina an da bɛna don o la min bɛ tali kɛ i ka dɔn Dr Shogel Kukala Mayiga la ale min yɛrɛ ye fangabulon ma ɲɛmaa ye a ye bisimila minɛ INTM Jabala la n'a bɛ bourse de travail ko fɔ jigiya kun b'a la nka min bɛ tali kɛ INTM o la olu kalinga ti dɔwɛrɛ ye u ka bɛnkan minnu n'o lasɔrɔ la o kumana ko i ka dɔn bolonɔ ka bila minnu bolonɔ bilala la ka ban ko a ka bila a minɛ kɔnɔna na lajɛba ni lamɛnba minnu bɛ k'an lajɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen ani aw minnu bɛ k'an lamɛn ka bɛn nɛgɛ ɲɛ 7 ale ndana yarile ni zanga in na ni i ka dɔn k'a fɔ sanga 20 a n'a kunkanfɛn sanga 24 ye i ka dɔn sankaw fɛ yen an b'a fɔ k'aw bisimila bi kunnafoni ta ko fɔlɔ kɛnɛ kan kunnafoni ko nasiraw la an b'a yira o la k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn INTM o kumana min ni o bɛ central syndical ko fɔ hakilila jiginna Dr Shogel Kukala Mayiga ale min ye premier ministre ye kunu tarata a ye taamato ta ne ka bisimila minɛ INTM Jabala o la a ka nin taama in kɔni bɛna bila minɛ min kun kɔnɔna na o ye ka taa jigiya ɲini min bɛ tali kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ni i ka dɔn min n'o ye fanga yɛrɛ n'o ye furancɛ fanga min ni a fangabulon ma ɲɛmaya bɛ a bolo olu bɛ se ka kumana jɛɲɔgɔnyaw k'o kɛ cogo min na nka biro min bɛ INTM i ka dɔn k'a fɔ ale kunna olu kɔni ye a bisimila ka yira la k'a fɔ u ka ɲini fɛn tɛ dɔwɛrɛ ye laɲini ta minnu u bɛ yen u k'a fɔ laɲini minnu n'u bɛ u bolo ni bolonɔ bilala o laɲiniw la gouvernement min ni o bɔra yen o kumana k'u ka i ka dɔn u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka se ka bila a minɛ kɔnɔna na ni kibaruyaw hakilila jiginna INTM kɔnɔna na u kɔni y'a yira k'a fɔ u kumana min ko min filɛ u ye Dr Shogel Kukala Mayiga k'ale bisimila nga laɲini minnu bɛ u fɛ u y'u sinsin o kɔrɔfɔ kan kosɛbɛ INTM bureau secrétaire général ka danga ye kɔrɔfɔkan dɔw lase Malik Daw nka fɔ Maliki Diallo ale ka kuma garala an ka jɛ ne kan an ɲamadaw fɛ parce que a ye hakili caman jira na a ye mɔgɔ caman ka kow ɲɛfo pour que o bɛ ka kɛ dalilu ye mɔgɔ ka se ka ko faamu ka taa o kɔfɛ an fana y'a jira la k'a fɔ ko a mana bila da o da la bɛɛ bɛ baara kɛ i ka sariya de nɔfɛ an fana ye sariyatigiw ye mɔgɔw de b'an ko mɔgɔw minnu dalen b'an na an ye lahidu ta fara mɔgɔ minnu ye o mɔgɔw u tulo dalen don ka kuma mɛn u bɛ min faamu olu b'a dɔn k'a fɔ ko an ni gouvernement cɛ an bɛnna ko dɔ la minnu sera u ka waati ma u ma bɔ sira fɛ nka y'a ta k'a fɔ ko sarako la ka taa ɲinan kalo fɔlɔ la min ye janvier 2021 ye janvier 2021 a salen a kan ka bɛn ni grille kura c'est-à-dire sara kura sara yɛlɛnna ka taa niveau min na bi o bɛɛ kan k'a ye i ka sara la o ma sira sɔrɔ kalo min bɛ d'a kan o ma sira sɔrɔ kalo min bɛ d'a kan o ma sira sɔrɔ et puis o kalo sabanan in fana minnu ye compressé ye ani partant volontaire à la retraite ye olu fana ka droit kun bɛ o fana kun kan ka
a sara kan ka daminɛ o si ma kɛ kalo naaninan an y'a ye kini si tɛ ka kɛ kuma tɛ ka fɔ foyi tɛ ka fɔ ɲɛfɔli tɛ k'a la an ye préavis de déposer o préavis in de an kun bɛ o baara de la ni gouvernement binna donc an y'a jira k'a fɔ ko tant que ninnu bɛ yen u dulonnen bɛ yen o fɛn ɲɛfɔli ma k'u la a ma ɲɔgɔn faamu la an tɛ se ka ɲɔgɔn ta donc u ka ɲɛɲini o la an ka se ka ɲɔgɔn faamu a la ka se ka ɲɔgɔn ta mais ni ɲɛɲini ma sɔrɔ o la ni sira ma sɔrɔ o la an ka ɲɔgɔn ta ka gɛlɛn an y'o de fɔ a ye donc a ko ni Ala sɔnna n'a taara a y'a mɛn a bɛ taa mais a bɛ segin ka na pour an ka ɲɔgɔn ye kura k'a lajɛ an bɛ se ka bɔda bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Touré ale ye INTM secrétaire général ka dangan ye a ye kumakan minnu lase Malik Jallo ale ka i k'a dɔn kuma balara o ye nin ye nka i k'a dɔn farankan wɛrɛ la nin kibaruya kelen na an ye kunnafoniyaw lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ u ka maa min ni o bɛ tali kɛ Usman Tarawele ale ye kibaruya dɔw fana ni k'o di kunnafoni sira dɔw fɛ k'a fɔ olu ma wasa ni baara in taabolo la baw min bɛ tali kɛ nin gouvernement yɛrɛ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ o kumana a di ta i n'a fɔ minisiriso fila bonyanko o ɲɛmaaya bɛɛ o kumana lafasa tɔnkulu wɛrɛ olu ka i k'a dɔn k'a fɔ mara kɔnɔna na o lafasa kulɔtu minnu maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ olu y'u kan ka kosɛbɛ ka bɛn ni INTM ka laɲiniw ye o kumana o kɔni kɛlen don ka jɛya k'a fɔ o kumana laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnkan minnu ni bolonɔ bilala o la Usman Tarawele ka bɔ INTM kɔnɔ o ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o kumana o bɛnkan minnu ni bolonɔ bilala o la u ka bila o kumana waleya la o ko kɔntɛ ko tile 10 minnu n'olu bina don n'a nataw la teliyala conseil des ministres fɔlɔ n'o tɛmɛna o kuma ko u bi kɛ wajibi ye u ma baw baara sonsoro min ni o kɛra o kuma ka a préavis ma bɔ yen nka a sonsorola de o b'a yira k'a fɔ INTM bɛ dangan min na hali bi u b'u ka laɲini olu dangan o la. Kunnafoni wɛrɛ la an b'a yira o la k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunun tarata la maa bɛ se k'a fɔ kibaruya dɔ kɔni bɔra ka bi min kɛra o kuma na i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba ye faamucogow la gɛlɛya min ni a kɔni bɔra hakilila jiginna i k'a dɔn silamɛya jɔsen 5nan labato yɔrɔ n'o bɛ i k'a dɔn Saudiya jamana ni ka o kofɔ waati min na labɛnw kun sabatira ani kibaruyaw ni kunnafoniya fɔlɔ kun dira k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabaliw bɛna se ka latigɛ walasa hiji u ka se ka kɛ san 2021 kɔnɔna na minisiriso min ɲɛsinen don diinɛ ni batoko olu kunkanko kibara o ɲɛnabɔli ma ka se k'a dɔn k'a fɔ a ma ɲɛma ma olu ye kibaradilaw ni ka u wele ka yira k'a fɔ u kɔni ye kunnafoniya lasɔrɔ ka bɔ Makan jamana ma ɲɛmaw yɔrɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ o kumana ɲinan fana san 2021 o ko maa si tɛna se ka i k'a dɔn bisimila minɛ Saudiya jamana yɛrɛ la ne ka taa silamɛya jɔsen 5nan ne ka i k'a dɔn o labato k'olu kɛ o kibaruyaw kɔni dilen kɔni kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ ni minisiriso ani maison de haj ka yira k'a fɔ o kumana min bɛ tali kɛ san 2022 hali bi heji labɛnw bɛ to sen na nka min bɛ tali kɛ nin kibaruya kɔnɔna ko u bɛ bɔ k'o kɔni perepere latigɛ ka yira k'a fɔ ni jigiya kun b'a la k'a fɔ heji kunna se ka kɛ ɲinan san 2021 na o ko min ye Makan jamana o kumana o maa ɲɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ maa o maa o kumana ko o tɛ Makan jamana kɔnɔna na a tɛna se ka i ka dɔ ta heji o la o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye walima kunnafoniya in kɔni o kumana a gɛlɛra nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen maa minnu n'olu ɲɛsinnen don hiji labɛnw na n'o ye agencew ye fo ka se i k'a dɔn silamɛya yɛrɛ sebaya maa minnu n'olu lasɔrɔ n'u kun kan ka taa nin ko in na u kɔni ye ani limaniya k'o lata ka laban ka dugawu kɛ k'a fɔ ko bana jugu min bɛ ka kɛ sababu ye ka dankari nin baara in na n'o bɛ tali kɛ silamɛya jɔsen 5nan ye o kumana ko labɛnw na sabati ka hakilila jiginna san 2022 ni k'o fana makɔnɔ min ye anw ka kunnafonidila n'o ye Bakari M Sidibe ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan a ye kibaruya minnu lasɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. لبيك اللهم لبيك heji ye silamɛya jɔsen 5nan ye silamɛ ɲuman bɛɛ ka laɲini ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka se k'o layiru dafa Ala ye n'a se kɛra a ye nka coronavirus bana nali o kɛra sababu ye silamɛw tɛ se ka taa o layirukan in dafa wa o waleya mun filɛ nin ye o kɛra sababu ye ka gɛlɛya dɔw lase cakɛda dɔw ma an ko minnu ma ko agence de voyage n'olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka hejidenw ta ka taga Maka ka tila ka segin n'u ye sɔrɔ min ma se ka sɔrɔ c'est-à-dire perti ka kɔlɔlɔ ka bɔ a bɛ se ka taa fo a dɔgɔyalen a bɛ se ka taa fo miliyari 15 la a cayalenba bɛ se ka kɛ miliyari 30 ye wa hali bi an jigi dalen bɛ Ala k'an jigi dalen bɛ an ka faamaw kan u k'an dɛmɛ walasa an ka se ka nin situation in latɛmɛ parce que mɔgɔ caman de bɛ ka baara an ka cakɛda ninnu na an ye occasion sɔrɔ ka statistique kɛ mɔgɔ 1000 ni kɔ
olu de bɛ ka baara kɛ agence de voyage la i kana société lajɛ société tɛ mais mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ société la pour que société ka se k'olu sara société yɛrɛ ka se ka jɔ a sen kan. San 2020 ani san 2021 hejiden maa ba 13 323 de tun kan ka taa heji la nka o n'a ta o ta mensonji haji maaw ye wulikajɔ sigi sen kan min b'a to san 2022 heji labɛnniw o ko ninnu bɛ se ka kɛ sɔnɔgɔya la cogo min. Voilà, innama kullu amril mu'min khayr wal amalu binniyat. Ni ye fɛn o fɛn ŋaniya ta ala bɛ sara n'o ŋaniya de ye. Inscription bɛ to 5 ans. Baaraw bɛ to 5 ans an tɛna baara jɔ maison de haki dayɛlɛlen bɛ to parce que an ka kota ma ban an ka kota ye 13 ani 323 ni kɔni nana a balilana parce que assurance dira an ma k'a fɔ ko hiji bɛ kɛ ɲina o bataki sera an ma an bɛ baara kɛ n'o ye an y'a bɔ a sira fɛ fana an perelen do bi na o kɔfɛ de ni bataki nana balilana k'a fɔ ko hiji bɔra a ma donc an bɛ min fɔ an ka hijidenw ye an ka nin minɛ ni ala ye an ka yɛrɛ labɛn 2022. U y'a yira k'a fɔ hejiden maa minnu tun kan ka taga heji la san 2020 kɔnɔna na ani san 2021 ani maa kura minnu b'u tɔgɔ sɛbɛn yaasa ka taa heji kɛ san 2022 hukumu kɔnɔna na ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna taa ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa hakilila faamu sɔrɔla nin na nin y'a ta ko filanan de ye ta tugu ɲɔgɔn na san 2020 san 2021 min ye makanta ye o kɔni ma se ka sen sɔrɔ nka sabu ti dɔwɛrɛ ye a bi banajugu in de kofɔ n'o bi coronavirus kofɔ an bi dugawu kɛ kuma la ka san wɛrɛ ta ni ka kumana o kɛ fɛn ye min ni a bɛna se ka bɔ walasa alisilamɛw ka se ka to ka silamɛya jɔ sen duurunan k'o batow kɛ i k'a dɔn Saudiya jamana o kan. Kunnafoniko nasiraw la an bi a yiraw la k'a fɔ an cɛkɛɲa ne a bɛ Mohamed Yusuf Bacili kofɔ Arash Bacha o kumana i k'a dɔn min ni a bɛ mɛ kalo daminɛ yɛrɛ kofɔ o damakasi sɛbɛ dɔ kɔni kun bilara o kumana a juguya la min yɛrɛ bilara kulu fɛ kulu min ni a bɛ i k'a dɔn kiritigɛlaw ka lafasa tɔnba ni k'o fila kofɔ a bɛ Sam ni Silma ni ka olu kofɔ olu kɔni tun ye damasi sɛbɛn sa ni ka i k'a dɔn a bila i k'a dɔn Mohamed Yusuf Bacili Arash Bacha ale juguya la o kɛra sababu ye a ka minɛ ka bila bɛrɛ la o kumana min bɛ tali kɛ Mohamed Yusuf Bacili a ka surunandonbaw fana ye dabaliw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka ɲinini kɛ walasa fiɲɛbɔda bɛ se ka di a ma cogo min na a fɔ ma ko liberté provisoire o kɔni jaabiw ma bɛ se k'a fɔ o bɔra kunun tarata ka bɛn juin kalo ale tile 15 ma san 2021 o kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ Mohamed Yusuf Bacili Arash Bacha walasa o kumana ka fiɲɛbɔda di a ma a fɔ ma ko liberté provisoire yana ka kiri yɛrɛ o tigɛliw o cɛ o kumana min bɛ tali kɛ Mohamed Yusuf Bacili a yɛrɛ hakilila jiginna min bɛ tali kɛ damakasi sɛbɛn min ni o bilara a juguya la o kun bɛ boli fɛn min kan ko a kun b'a fɛ ka walima a ye tanga ta ka bɔ kiri tigɛlamaw olu ka wale o la nka an bɛ donni minɛ ko bi min ye Mohamed Yusuf Bacili Arash Bacha a kɔni k'a dɔn fiɲɛbɔda dira a ma walasa yanni kiri tigɛli i k'a dɔn waati kofɔlen o cɛ. Kunnafoniko nasiraw la an bɛ taa politiki bina kun kan bɛrɛbɛrɛtɔ min k'a fɔ fɛɛrɛtɔ min n'a bɛ fɔ a ma ko Rama n'a bɛ Rassemblement des Maliens ne ka o kofɔ o maa ɲɛma ni o ye Paul Ismail Boro ale n'a ka jamakulu ye bisimila minɛ Joyilakaw olu fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen ani taama in tun bɛ bila minɛ min kɔnɔna na o de ye Rama yɛrɛ biro kumana ni o ye a maa ɲɛmaw ye olu ka taama ni ka taa tɔndon o kumana ka taa u ka i k'a dɔn baara minnu ni olu bɛ senna ni waati na sigidaw kɔnɔna na ani walasa min bɛ tali kɛ fɛɛrɛtɔ in yɛrɛ a bɛ se ka walankata jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la min ni o bɛ tali kɛ Baningo Faba n'a bɛ Joyila kofɔ olu ka fɛɛrɛtɔ min bɛ n'a bɛ Rama kofɔ o maa ɲɛmaw minnu ni olu bɛ nin sigida in na u kɔni bɔra o kumana min bɛ tali kɛ Paul Ismail Boro a n'a ka jamakulu k'u bɛɛ lajɛlen bisimila hakilila jiginna fɛɛrɛkɛnɛba min n'a bɛ Joyila place de l'indépendance ka o kofɔ Paul Ismail Boro a n'a ka jamakulu u bisimilalen ko hakili falenfalenw bila minɛ min ka o ye parti Rama ka hakilinaw la kunbabaw faso jɔli la ani k'a dɔn k'a fɔ laɲini minnu bɛ u fɛ u da donna o la gɛlɛya minnu fana bɛ nin sigida in na o kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya walasa ka fɛɛrɛtɔ yɛrɛ ni ka gili don kosɛbɛ o kumana tɔnden minnu n'olu fana bɛ Joyilakaw fɛ olu ye u kibaruyaw caman ni ka o di Lolo Madi Bate ale tun bɛ Renouveau Télé tɔgɔ la ale yɛrɛ ye k'a dɔn bisimila minɛ Baningo Faba la n'o bɛ Joyila kofɔ an ka jɛ ni ka ɲamada Paul Ismail Boro a n'a ka jamakulu ani Lolo Madi Bate a ye kibaruya min lasɔrɔ ka bɔ Joyilakaw fɛ yen nɔ. Ani Segu kɔfɛ
joyila marabolo o de kɔni ye patiyarama mɔgɔw kunbɛn nisɔndiya ani bɛrɛbɛrɛ la n'a ɲamaba ye Paul Ismail Boro ye. O de la patiyarama ka lasigiden mun bɛ joyila ale kɔni ma se k'a ka nisɔndiya dogo cogo si la ka sababu kɛ joyilakaw sera ka bɔli mun kɛ ka kɛɲɛ ni nin don ye. Nisɔndiya min bɛ anw ka bi o ye ka ni maaba baden ye an'u terilakaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka na joyila ka na u sigi tile kɔrɔ funteni na ko mɔgɔw bi yan minnu bi fɛ k'u nin don faso baara la ka na anw sɛgɛrɛ o ye wasakɛ a diyara an ye a bɛnna an ma o ye nisɔndiya belebeleba de ye min bɛ anw kan anw ka laɲini fɔlɔ yɛrɛ ye min ye n'an bɛ n'an ɲɛsin o ma o ye yɔrɔ minnu ka jan ɲɔgɔn na dɔgɔtɔrɔso ka sɔrɔ ye minnu bɛ se k'a to furakɛli bi nɔgɔya ekɔliso ka sɔrɔ ye kalankɛyɔrɔ o de bɛ a to bɛɛ bɛ se ka I bolo da yɔrɔ dɔ ani kɛnɛya bɛ sabati. Paul Ismail Boro n'o ye patiyarama ɲamaba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bɛ kɛ sababu ye walasa ale ka parti bɛ se ka sigi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Joyila rentrée politique a ye ne Paul sewa mais a ma bonya ma n'a bonyana ma n tɛ se a kɔrɔ a ye n sewa ni minnu fana na y'u sewa parce que an bɛ segin ni min ye bi a bɛ min yira anw na ko sifin min ni anw ye kumana bi na n'an y'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na dɛ aw ka kɔfilɛ anw na an ka kɔfilɛ aw la n'an y'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na an bɛ baara kɛ parce que baara ye mun ye fɔlɔ au moins a ka conseiller sɔrɔ kalata ninnu bɛ kɛ ni kalata sera a kana jɔ aw yɛrɛ la an k'a lajɛ aw ni anw ye min fɔ bi k'a fɔ an bɛ faso joli de kɔ an k'an jija an ka conseillers sɔrɔ fo aw de ka ye joyila mara kɔnɔna na joyila commune kɔnɔna na k'a kɛ maires ye k'a kɛ conseillers ye hakilina min bɛ arama na k'o cari. Ka yirala k'a fɔ patiyarama ka nin ko in joyila commune bɛɛ lajɛlen ka lasigiden nana. nin tun ye Paul Ismail Boro ikararama manyama ani hakila jigina tonde mamunu ni olu bɛ baningokaw olu feno jediguni foka se karo ka fo sigida to beladele uye bisimila minɛ joyilakaw olu feno sibiri do hakila famu caman la sɔrɔla o ko kunkan ko o la hali bi politiki bina kunkan kulu min n'a bɛ fama ko ACRT faso ka wele ni a manyamaya bɛ ikado Isa Kawjima ale bolo ale fana ye kibara dilaw ni ka olu wele kunungo kumana min bi talikɛ kunnafoniya minnu ni olu bɛ bi ka bɛ jamana yɛrɛ tablo uma ikado ACRT ni obi faso ka wele ko fɔ hakilina ni ikado ka fɔ min bi talikɛ kɛrɛnkɛrɛnnena o kumana tablo min bɛ u la a daduna u ka dɔ o kuyaraw la a kibaraw la kumabati dɔwɛrɛ ye o ye an bɛ doni min na iko bi min bi talikɛ u ka nin kulu in ŋaniya min bɛ u kɔnɔ walasa ka ACRT ka bɔ u kumana mouvement na ni ka kɛ parti politique ye u bɛ o minɛ kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ bɔ min bi talikɛ ACRT fana u kumana u ka dɛmɛɲɔgɔnya bi ta ka ɲɛsin Dr Shogel Kukala Maiga ale fana ma da sira u ma barodakun sabanan tun bɛ boli fɛn min kan o de ye ACRT min ni o bi talikɛ kalata fana u kumana a ka kan ka kɛ ka bɛn kuma min fana ma hakilina min bɛ u la a dadonna nin bɛɛ lajɛlen la an ka jɛ ne ka ACRT maa ɲɛma ni k'ale ka i k'a dɔn kunnafoniya dilenw ko o lajɛ min lasɔrɔ la Idrissa Sidibe ani Zakaria Umar Keita fɛ fo ACRT ye kulu min n'a laɲini ko ka transition de ma ka kuncɛ hɛrɛ la o transition bɛ kuncɛ hɛrɛ la ni min ye o ye jamana kuntigi min bɛ sigi député minnu bɛ sigi maire minnu bɛ sigi n'olu kɛra maire ye député ye président ye minnu b'u yɛrɛ ye l'imperturbable patriote Assimi Goïta ka laɲini na n'o ye jamana ka maracogo kura ta lakana kana jamanadenw ka lakana u bolofɛnw ka lakana ani jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ani bɛn kana ni ɲɔgɔn cɛ o baara hukumu kɔnɔ politique sira fɛ fo ka taa se a fɔ minnu ma ko réforme politique institutionnelle o ka se ka waleya nka nin bɛɛ kɔfɛ ko ka taa kalata la fo kala ka ta président ka sigi députéw ka sigi maires ka sigi démocratiquement wa bɛɛ k'a dɔn ko ACRT bɛna taa fanga de ɲini kunnafoni filanan ye min ye Dr Shogel Maiga de bilara gouvernement kunna ko ACRT ka position ye mun ye an ko ACRT ka position ye k'a dɛmɛ au-delà des polémiques a bɛ baara min na Assimi ka baara de don c'est Assimi qui a voulu pour k'a kɛ président chef de gouvernement ye donc an tɛ se ka kɛ Assimi kɔ
k'a ka hakilila lafasa gouvernement min maa min bilara kunna n'o ye Choguel ye an b'a dɛmɛ pour que laɲini min fɔra civil fɛ o ka se ka waleya o kɔrɔ ye mun ye jamanadenw an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka sɔrɔsiw n'an ka polisiw n'an ka gendarmew dɛmɛ pour que lakana ka na jamana kɔnɔ jamana ka lakana jamanadenw ka lakana an ka fara ɲɔgɔn kan bɛnbaliya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ caman ka bɔ la o fiɲɛ ka bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan réforme politique minnu bɛ kɛ pour que an ka taa kalata jɛlen na o ka sabati wa kalan min bɛna ta a ka kɛ danaya kɔnɔ an bɛ gouvernement dɛmɛ pour que Assimi ye min fɔ o de ka waleya ACRT labɛnnen don ka taa o kalata gouvernement de b'o labɛn o tuma an bɛ gouvernement dɛmɛ ka nɔgɔ bɔ a la on soutient le gouvernement ni nin hakilila ye sabanan ye min ye an b'o fɔ ka nɔgɔ bɔ a la les élections aura bel et bien lieu les élections présidentielles et législatives auront bel et bien lieu ni ala sɔnna wa date min fɔra on tient à ce que la date soit respectée par le gouvernement parce que cette fois-ci on va aller aux élections dans 9 mois c'est l'idéal n'a ma se ka kɛ c'est que techniquement le problème c'est au niveau du gouvernement ACRT est prêt pour prendre le pouvoir nous allons prendre le pouvoir nin tun ye i k'a dɔn ACRT maɲɛma a bɛ Isa Kawjima ale kofɔ hakilila a ye kibara min ni k'o lasɔrɔ ka bɛn nɛgɛ ɲɛ 7 kɛlɛ ka sanga 44 sɔrɔ wurunpana o heure kelen bɛ Dɛfina Bilajɛ ani Garalokaw fɛ yen nɔ nin bɛ Buguni region kofɔ Fanta Tomota o bɛ dansigi fana hakilila jiginna min bɛ tali kɛ kunnafoni tako fɔlɔ la bi sɔgɔmada in na Janjo masa an bɛ fɔ ni tun bɛ tali kɛ don kibaru ale tako fɔlɔ la sisan an bɛ an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo fan fɛ o b'a jira k'a fɔ siraba kunnafoni olu wagati sera sɔgɔmada in na Sori wulikajɔ sabati a bɛ Bamako fan jumɛn an ka nɛgɛ karafetigi Makan Jakite Mackenzie ale ka yamaruya kɔnɔ ani Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ